Assalamu alaikum balema bamanangamela berajile nga fuli ba berajile kor bashi gonde mo shira anyara obi na laka jin bashi fu itana ba berajile info ka damne groupe italiano bambara la kata tiktok ka ani youtube ka mo be no yin laje mo kura yani minu yin laje korole minu be ka video laje ka jemu blara o berajile info le no dande fuli mina ani minu fana be ka vocaluchi ama groupe sanve vraiment o be fuli no alisa alaka ambe sago dama inshallah no boray mbe feka ni yoro in kala ni zira ka kelengele mi soro akono ko mi se ko korofo o mi no korofo bamanangana na laka jin ura sisa ma da mi ni yoro na so ni ngani na folo libro mi no facile orero nga ko fala jira hangila o ka hanga soro mo ko chama mulusa facile aduwe donc mbe page mi na sisa o ye numero 12 akila aflani ya 12 urasa peut-être ni mogo me fe ka segi na be ka video la ja pour ka yere ka ta ka akala ibe se ka video blakata donc iba kale ka tla ki yere ka sebeni la ja ora a compléter libi no ko yima inshallah ora mala ja sisa me minindo ka doni fura na ye film ya kan bo kalama akana ndo filibulo ina fa da ba kunya nga nyogonde me juko mi o fana kan de me pour que fana ni film nga bo filikono inshallah ora ma da bina ya bere inafo mili kafe mi nne ko mba fo sisa ngo ayami ni yore sebeleza lui ha bevuto ayami ya sisa mettere bise ka fo inafo metti sopra kabla feno sanve inafo metti sopra il mba fo chugodi sopra koni e feno sanve ma mettere oye ka blakai walma mettere fana o ba jira fana ka blakono ina fo me misali ya jumanta sisa wala ina fo misali ya ne bisika fo metti lo zaino in macchina metti dentro lo zaino in macchina ina fo nga shagi bla mobili kono dentro oye akonoy misali ya sisa nine ko metti dentro lo zaino in macchina ora sisa ngui kanga shaki bla mobili kono ora sisa ne o fo tigi ma peut-être ne dutira ya la tigi ya ke wa walma ma ke ni ye mo wera nyini ka ko la ya bla kono wa o bisa ga fo yan si bi sebe ora sisa si a messo o korai awo aya bla kono si a messo apre amina duguma chiudere no yai chiudere kafe ndatugu abisa ka ke iye show ndatugu wala me ye portu yere datugu anga ke misali yere sa chiudere chiudi il secchio ishungwe agla angone va ma fo show boati minumbe no dowta e basoro pendiri jibe bo dow kono aywa muntu na ngabla okaino ama fo show chiudere il secchio donc oye kashiu ndatuguye me ya sisa asebelene fle abbiamo chiuso okora eko anya datugu ora sa amse ka misali yata kafo anye shiu ndatugu abbiamo chiuso il secchio nafa anya tugu nyogove anya tugu ora sa mina duguma perdere inafo agla dungo dokunye nyini kalike perdere nga ni fentunu na ibolo walma atlarira ibisa gafo ho perso il pullman o be kuma nafo bisi ma bisi soro asoro erra ina na ritarra ya soro atara donc ho perso il pullman walma ho perso il treno ni tren tara kanto me ibisa gafo misalera ni ka feno fana beni ko ibisa gafo ma fo misalera ko mi kile ibisa gafo ho perso le mie chiavi ora nyinga nga kile utununana no ye ya perdere me ya sebele vle avete perso ko atlara ora walma au ka fentununa donc femno sebo to ko sebe nga tukara ni ye ridere o ye kayele ora sisa hanno riso riso mi vle
inafo rizo oye malo togo me ora sisa esikele mi boara tike esifly esikele mi boara abeke RISO donc ora sisa obeke rizo oye malo togo me anno rizo okora ku uyelera io rido, tu ridi, lui ride, donc obo potion nakata ometanya fe sisa vedere ka fenye kaye avete visto auyaye après comme ni yoro compliqué le no doni ngone misika timina jafe ka fo pesi ko be ka kuma uduno nyogona pour que uka atigi ka capacité pour que bese go do chugori ka donga fo i baje wal mitaje na fo misali yara ni yoro na sisa africano che ha allora che ha sei è donc sisa asebele vile arrivato in Italia donc ora so be fe ka kuma min kole ani africano in Brazil nyogona pour que ka donga fo mi nyima sisa ode ka ankeni africano che è arrivato in Italia dopo tanti problemi donc o yoro la sisa ko africain nana italien dopo après inafo geleya caman kɔfɛ komi ni yɔrɔ in compliqué le mɛ ka tɛmɛ an ka tɛmɛ o kan sinon an bɛ dɔ kɛ jida in na yan tinde ma ɲuman k'ale bɛ mɔbili kɔnɔ mɔbili yɛrɛ bɛ ne kɔnɔ ko ne ko mɔbili ma ko kuma na an na dɔ kɛ jida in na yan o tɛ sa an bɛna dugumana na oggi mangio il riso con il pollo wala n bɛ ka riso ko min fɔ an ɲɛ b'o sɛbɛnlen na yan riso o ye dumuni malo mais o ni yɛlɛ ta o tɛ kelen yɛlɛ ta filɛ yan o ye du ye ɛsi olu b'u différencier ok an bɛ taa ɲɛfɛ sisan ko oggi mangio il riso con il pollo ko bi k'a bɛ malo kini dun ani sɛ sogo il pollo o ye sɛ sogo ye donc an bɛna duguma adesso studio la lingua italiana ko adesso o ye sisa ye studio bɛ kalan kɛ la lingua italiana italien kan ko sisa k'ale bɛ ka italien kan ne kalan adesso studio la lingua italiana après an bɛ taa ɲɛfɛ stasera lavoro dalle 19 all'1 donc ko bi su in na k'ale bɛ baara daminɛ k'a daminɛ 19h la ka taa se su 1h ma stasera lavoro dalle 19 all'1 bɛ komi n'a fɔ 1h donc a bɛ se ka kɛ tile fɛ 1h ye mais a bɛ se ka kɛ su fɛ 1h fana all'1 u b'a fɔ ten ok donc an bɛna ɲɛfɛ la mattina prendo l'autobus ko sɔgɔmada fɛ k'ale bɛ bisi ta l'autobus k'ale b'o ta il sabato sera vado in discoteca ko sibiri su fɛ k'ale bɛ taa discoteca la discoteca hakili a bɛ fɔ an fɛ yen nɔ maki u ka dɔnkɛ yɔrɔ ninnu walima a bɛ se ka kɛ an ka kɛ ɲɛnajɛkɛ yɔrɔ ye sabato o ye samedi ye donc sera o ye sufɛla fɛ vado kɔrɔ ko mita poi quest'anno compio 40 anni quest'anno kɔrɔ ko ɲina compio i n'a fɔ n bi a complete i n'a fɔ a si bɛ kɛ san 40 ye ɲina stasera lui beve solo acqua ko bi i n'a fɔ su in na walima wula in na ko lui a bi ji dɔrɔn de min lui beve solo l'acqua kɔrɔ ko ji dɔrɔn lei torna al suo paese in treno ko lei torna o kɔrɔ k'a bɛ segin al suo paese a ka jamana na in trena k'a bɛ segin a ka jamana na trena i n'a fɔ a taatɔla a ka jamana na a bɛ trene ta di sera lui non sta mai a casa ko su fɛ ko a tɛ sɔrɔ so abada i n'a fɔ a tɛ kɛ so su fɛ abada
di sera o koro ko shufe walma wulafe lui non sta kwatike mai a casa atike jamais itaye sui abada. Lei non legge mai i giornali ko ati giornalu kala fiu jamais. Lui esce di casa sempre alle 8. Kabe boso wati be 8 wati. Lui esce kora kabi bo di casa so sempre o toujours alle 8 8. Lei finisce di lavorare alle 7. Qua betla lei finisce kora abetla di lavorare barara alle 7 7. Donc me hake to nyini ka ubera jilefe video ke chugura o ani filimi nu yira ko nano na kene ka do malia fili o be merci ama fora o ka messe inshallah. Buonanotte a tutti.